Ok, an balimaw an ka foli b'aw ye kosɛbɛ danti foli min na o don an bɔra an ka video kɛ spécial Abdulaye an bɛ Ala fo k'Ala barikada an kelen kɔ ka video kɛ Abdulaye yɛrɛ jɛɲɔgɔn ni a bɛ telefoni matériel san a bolo n'a bɛ feere kɛ sugu la Koyita hectare ni chargeur ni batterie a b'o san Koyita min bolo Koyita y'an wele video kelen kɔ kɔfɛ ka video bila Rasmas ka page sanfɛ ko Abdulaye ka video yira la ko Arasbachi de bɛ ka an su ko an ka video kɛ ale kan ko a mago bɛ Arasbachi yɛrɛ de la y'a dɔn ne bɛ to ka kuma fɔ n ka video kɔnɔ tuma bɛɛ n ko Abdulaye ta ɲɛ n ko denya de n ko a bɛ fɛ Arasbachi de ka bɔ ka jaabi n ko Arasbachi ti bila koro jaabi tuma bɛɛ Abdulaye n b'o kuma f'i ɲɛna n ko Arasbachi ti bila koro jaabi ne y'o kuma f'i ye e ti yɛrɛ dɔn bila koro ye wa an bɛ Ala fo k'Ala barikada ni mɔgɔ bɛ fɛ ka lebu a ye dara ko ten n b'a fɔ tuma bɛɛ a ye dara ko dangaden ye mɔgɔ ye tuma bɛɛ a yɛrɛ de bɛ bɔ n'a lebu ye k'a yɛrɛ ɲɛna diɲɛ b'a tɔ lase o de ye Abdulaye i ko fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen donc o fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen kunun e tun bɛ fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen la kunun Abdulaye n bɛ segin a la e tun bɛ fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen la i ko hali bi a ma yɛlɛma maintenant a ma yɛlɛma fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen kunun e tun b'a la kɛ ni sɔsɔli t'o la a ma yɛlɛma mais munna e bɔra la bon maintenant n'i y'a sɔrɔ a tuma ye mais munna e kun donna a la sabu jugu den i t'a dɔn i bɛ kuma fɔ i bɛ yɛrɛ minɛ n ko i bɛ kuma i da ka di i nɛ ka di ani i bɛ ko dɔn c'est pas même chose fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen an ka kuma in an ka c'est à dire an ka sɛgɛsɛgɛ an ka kuma in fɛsɛfɛsɛ quoi depuis kunun fo bi i tun b'a la kunun i tɛ se k'o sɔsɔ maliyɛnw y'o sɛbɛn mais munna i tun b'a dɔn ko a ma i donna bon maintenant i bɔra halisa a ma yɛlɛma jɔn ye sabu jugu den cɛ e ɲɛngo den de sa ba ɲɛngo ɲɛ kelen den walahi Bachi t'e jaabi Bachi ɲɛngo denya de b'e la fɛn minnu b'a bolo jama bɛ ka ginini min k'a kan n tɛna video jɛ ni e bɛ se ka fɔlisen 100 ni dɔnkilisen 100 da mais e tɛ fɛ ka jama de ɲini k'a di i bɛ ka n'a ka réseau ma maintenant fɔlisen 100 ani dɔnkilisen 100 da i ka jama ɲini ka d'u ma où est le problème i bɛ ka kuma i bɛ ka bugu i bɛ ka dɛgɛ i bɛ ka bo fara cɛ mɔgɔ tɛ ka tugu i kɔ mais mɔgɔ ɲini ka taa d'u ma y a pas de problème Bachi y'i sigi a ka kuma ninnu kɛ jama tugura a kɔ mais e ka fɔlisen 100 ni dɔnkilisen 100 da sa i ka jama ɲini ka d'u ma sabu jugu den ɲɛngo den Bachi bɛ hɛrɛ ni damu minɛ diɲɛ bɛɛ bɛ ka gini k'o ɲɛngo denya de bɛ la cɛ i t'o sɔrɔ sa i tɛna bilen e ka dɔ e bɛ yen wa e ka dɔ k'o la yen nɔ walahi i b'i bugu kɛ i b'i bɛɛ kɛ i b'i kɔkɔ kɛ sabu jugu den i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ o kɛ ne hali sisan sa an bɛ ka video kɛ Bachi bɛ meeting na Kolokani a bɛna tournée daminɛ Mali fan bɛɛ fɛ le 20 diɲɛ ma anw fɛ yen Kaye fan bɛɛ sabu jugu den i ye mun sɔrɔ i ye tournée européenne publique i taara wa Bachi taara diɲɛ fan bɛɛ fɛ o ɲɛngo denya cɛ tellement que cɛ tɔɔrɔlen bɛ ne ye se ka ye Bachi ka sa a bɛ ɲɛngo den Ala de ye Bachi ta ka ye bon maintenant ni fɔlisen kelen dɔnkilisen kelen n'o o bɛ se ka jama da e ye jama ɲini k'o di i bɛ k'a ma o de problème kuma jama kun i ye journaliste de i kalannen don Bachi kalannen don Bachi ka kuma a n'a ka kodɔn o de ye jama da la a n'a ka kɛwale i fana ka kɛwale n'i ka kuma n'i ka kodɔn ka jama ɲini ka d'i ma o de problème mankan tɛ yen donc n bɛ fɛ ka nin de fɔ maliyɛn Abdulaye n bɛ nale a tɛna mɛn sabu jugu den n bɛ nale ɲɛ kelen den n'i y'a mɛn ko ba ɲɛngo de don ɲɛ kelen den ne de y'a fɔ e Bachi hasiri denya de bɛ la ɲɛngo den dɔ k'o la e bɛ yen de wa dɔ k'o la choqué pour éduquer spécial Abdulaye toujours on frappe on continue bu bɛɛ bo fara kɛ i bo fara ka bo ci ɲɛngo den ne de y'a fɔ ɲɛ kelen ba ɲɛngo i ɲɛ tɛ ɲɛ kelen la he n ka cɛ i ɲɛ in lajɛ ba ɲɛngo ɲɛ kelen den sabu jugu den dɔ ko ɲɛngo denya la Arasbachi a tɛ kɔli fosi la a bɛɛ choqué pour éduquer frappé pour éduquer wa jamana in bɛ sɔn jamana in bɛ jɔ Bachi jamana in bɛ jɔ ɲɛ salamu aleykum